Hello, dear followers. Welcome to English Easy. Very happy to meet you for a new lesson. Today we are going to talk about a very important things. What is that? That is polite expressions. Yes, polite expressions. I'm your friend Mr. Ahmad. Au bismillah nga chaîne YouTube sanfɛ. Mi English Easy, anglais nɔgɔma. Anu sɛdɛlen b'aw bɛɲɔgɔnya bi tuguni leçon kura la, leçon min fana ye fɛn nafamaba ye. Min n'a bɛ fɔ o ma ko polite expressions. O ye mun ye bamanankan ni français la? Polite expression o kɔrɔ de ye ko les expressions de politesse. Les expressions de politesse o kɔrɔ ye mun ye? Kumaden minnu n'i b'a fɔ n'i bɛ n'i adresse mɔgɔ dɔ la. N'i bɛ n'i adresse mɔgɔ dɔ la, walima mɔgɔ dɔ ye ɲumanya dɔ k'i i b'a jaabi cogo di? Mɔgɔ dɔ ye kuma ɲuman f'i ye, mɔgɔ dɔ ye fɛn d'i ma, i b'a jaabi cogo di? I b'a fɔ cogo di? A bɛ fɔ o de ma ko polite expression. Olu ye kumaden minnu ni anglais mago b'a la kosɛbɛ, u bɛ baara kɛ n'a ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ don o don, c'est-à-dire la conversation journalière, hein, la vie quotidienne, dans la vie quotidienne, an mago bɛ se olu ma don o don, surtout ne mɔgɔ min bɛ anglais cɛ ma. Yan'an ka don walada kɔnɔ an b'a f'i ye ko an tun ye walada 7 kɛ déjà n'o ye leçon 7 ye, ka tila ka segin ka ni 3 kɛ o leçon ninnu kan. N b'a jigiya olu faamuyara kosɛbɛ, nka toujours ni problème b'i bolo i b'a bila commentaire la an b'a jaabi. N'an ye mɔgɔ mɔgɔ ka commentaire sɔrɔ, appréciation walima ɲininkalo temps b'an bolo ka jaabi. Ne y'aw balimakɛ ye min Ahmadi n'a ka baara bɛnnen bɛ ka anglais d'aw ma réseau sanfɛ nɔgɔya la ani teliya la bamanankan fana na. Bi an bɛna o fɛn min n'a fɔ ma ko polite expression an b'a daminɛ kumaden damadɔ an tɛna caya. An bɛ kumaden 3 dɔrɔn d'i ma bi i ka se ka segin kɛ o kan pour que i ka o faamuya. O fɔlɔ ye ne mago bɛ ka fɛn dɔ ɲininkali kɛ mɔgɔ la walima i b'a fɛ ka fɛn dɔ minɛ mɔgɔ bolo i k'a fɔ ko hakɛto nin bɛ min hakɛto nin bɛ fa jumɛn fɛ hakɛto nin di yan anglais b'a fɔ ma ko please a fɔ nɔfɛ please ale ye kumaden ni anglais bɛ baara kɛ n'a ye kosɛbɛ n'u b'a fɛ k'u adresse mɔgɔ dɔ la walima u b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲini mɔgɔ dɔ bolo. Misaliya la e b'a fɛ ka taa sugu la i tɛ sugu yɔrɔ dɔn i bɛna mɔgɔ dɔ de ɲininka i b'a fɔ hali bamanankan na balimakɛ hakɛto sugu bɛ min nka i na dɔrɔn sugu bɛ min tuma dɔ la a b'a ye k'a fɔ i tɛ mɔgɔ ladamunenba ye min bɛ mɔgɔw bonya i bɛna de hakɛto sugu bɛ min anglais fɔ i b'a fɔ please where is the market? Please where is the market? An bɛ nin di misaliya la dɔrɔn sinon kumaden caman bɛ yen komi an t'a fɛ ka kumaden ninnu caya i ka se ka u ta teliya la. On te donne l'essentiel et tu feras le reste après. Please, where is the market? S'il vous plaît, où est le marché? Please, allez corps de français là, s'il vous plaît. Ou elle s'il te plaît. Avec les. Haketu mbalmake sugubemi. Yay. Donc, a ɲuman ye i ka adresse a mɔgɔ la ni bonya ye. Ni ko haketu sugubemi. A b'a ye k'a fɔ i y'a bonya kuma kɔnɔ. Nka n'i nana ten dɔrɔn cɛ n balimakɛ sugu bɛ min di a b'a ye k'a fɔ ko i m'a bonya koyi hali n'a yɔrɔ f'i ye a t'a fɔ i ni kɔnɔjɛya ye wa a t'i bonya fana parce que le respect est réciproque bonya bɛ a bɛ fan fila bɛɛ de fɛ n'i nana ni bonya i bɛ kunbɛn ni bonya ye n'i fana nana ni bonyabaliya ye o fana bɛ ta ka ɲɛsin ma dɛ i fana jo t'a la donc i b'a fɔ please where is the market hakɛto sugu bɛ min ou bien e mago bɛ ka dɔ ka bigi singa e mago bɛ bigi la i bɛna fɔ please where is your pen? Walima i bɛ se ka please bila kuma laban na. I y'a bila kuma daminɛ na, i y'a bila laban na, a bɛɛ kɔrɔ, a bɛɛ ye kelen. I b'a fɔ, where is your pen, please? Where is your pen, please? Hakɛto, e ka bigi bɛ min? S'il vous plaît, où est ton bic? Ou bien, où est ton bic, s'il vous plaît? A bɛɛ ye kelen. E ka bigi bɛ min? Hakɛto. Hakɛto, e ka bigi bɛ min? Bamanankan na i ka daminɛ hakɛto o de ka ɲi kosɛbɛ parce que k'an bɛɛ n'a sariya de don. Anglais fɛ yen a fila bɛɛ bɛ ɲa. Please i b'a bila kuma daminɛ na. Please i b'a bila kuma laban na. An filɛ ka misaliya fila d'o la. Misaliya fɔlɔ ye please where is the market? S'il vous plaît où est le marché? Hakɛto sugu bɛ min? Misaliya filanan an bɛ please bila kuma laban na. Where is your pen please? Where is your pen please? Où est ton bic s'il vous plaît? Ouais, pen o de bigi an bɛna se fɛn tɔgɔw ma kɔfɛ ok donc nin ye kumaden fɔlɔ ya min ni i b'a kɛ ni bonya ye i adresse tɔ mɔgɔ la a filanan i bɛ se ka o fana kɛ ka hali nin remplacer a bɛ fɔ o ma ko excuse me
afan no fe excuse excuse me. Excuse me, oui, excuse-moi. O fana ye hakɛ to ye koyi bamanankan na. Tɔgɔ fɔ cogoya wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la nka ne bɛ min don a la o ye nin ye. Y'a ye excuse me hakɛ to. I bɛ se k'o kɛ ka please remplacer koyi. Misali i b'a fɔ sisan i nana dɔ nɔfɛ i fa bɛ min hakɛ to i fa bɛ min. S'il vous plaît, où est ton père? Anglais b'a fɔ cogo di? B'a fɔ excuse me, where is your father? Where is your father? Ale kumaden a ka ca la ale bɛ bila kuma daminɛ de la ka caya. Please bɛ se ka falen nka ale k'ale bila kuma daminɛ o de cɛ ka ɲi. I b'a fɔ excuse me, where is your father? Excuse-moi, où est ton père? A tigi ɲɛ gannen dɔ fɛn dɔ kɛli la i bɛna interrompi i bɛna a lajɔ o fɛn in kɛli la walima a bɛ kuma dɔ la i bɛna a lajɔ o la a ka kan i ka hakɛ to ɲini a fɛ koyi. Y'a ye donc i b'a fɔ excuse me, where is your father? Excuse me, where is your father? I fa bɛ min? Excuse-moi, où est ton père? Donc, please, ale bɛ se ka remplacer excuse me, nka sariya la excuse me, ale ka ɲi kuma daminɛ na. N'i y'a bila laban na, a bɛ faamuya. Nka, please, ale bɛ se ka taa fan fila bɛɛ fɛ. I b'a bila kuma daminɛ na, comme i b'a bila kuma laban na. Kumaden sabanan, o fana ye bonyali ye, o de bonyamasegin fana ye. O ye i ni ce. Thank you. An delila k'ale fɔ ka tɛmɛ. Thank you, ou bien thank you, ou bien thank you. Y'a ye, merci. Bi an bɛna kumaden dɔ fara a kan. Merci beaucoup. I ni ce kosɛbɛ. Ale kumaden i bɛ se ka fɔ cogoya saba fɔ a la. A bɛɛ kɔrɔ ye kelen. Thank you, i bɛ da o ma. I bɛ se ka fɔ thank you very much. Thank you very much. Very much. Thank you very much. Merci beaucoup. I ni ce kosɛbɛ. I bɛ se ka fɔ fana thanks. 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 I ni ce. Y'a ye. Donc ni saba bɛɛ kelen. Mais ni mɔgɔ ye ɲumanya k'i ye. I ko dɔ ma where is the market? Où est le marché? Where is the bank? Où est la banque? Akima, over there. Over there. C'est là-bas. I b'a fɔ thank you very much. I ni ce kosɛbɛ. Y'a ye. Donc ale fana bonyamasegin don. Ni mɔgɔ ye ɲumanya k'i ye, mɔgɔ ye kuma duman f'i ye, mɔgɔ ye i bonya, i b'a fɔ a ye ko thank you very much. Thank you, i bɛ da o ma. Thanks, i bɛ se ka da o ma. Thanks. Thank you. Thank you very much. Maintenant, n'i ko mɔgɔ ma ko thank you very much, i ni ce kosɛbɛ. A kan k'i jaabi cogo di? Merci beaucoup. A kan k'i jaabi cogo di? E ka video natɔ su i b'o kumaden sɔrɔ o la. Leçon min bɛ da nin kan, thank you very much. E b'a fɔ jaabi cogo di? I b'o jaabi fana sɔrɔ o la. E fana man ka segin o kan dɛ. A bɛna fɔ français la ni dɔ k'e ma ko merci. E fana k'a fɔ merci. Ayi, o man ɲi. A bɛ faamuya mais o man ɲi. E b'a fɔ de ko de rien. Walima pas de quoi. O n'a ɲɔgɔnnaw. Donc, o bɛ fɔ cogo di anglais la? E ka video natɔ su i bɛna o sɔrɔ o la. K'an bɛ waati wɛrɛ.